fonu ni teru ni sigiɲɔgɔn ani ne kanubaga tɔw bɛɛ lajɛlen Evelyn kumakan don ka bɔ k'a da kulo kan ko kibaruya duman dɔ bɛ n bolo ka fɔ aw ye sannikɛlaw ani feerekɛlaw an ka siti kura monplombe.net nana k'aw ka sanni feere lakodɔn walasa k'a nɔgɔya interneti sanfɛ feerefɛn koro walima a occasion a mana kɛ finiw ye samaraw walima parfum ordinatɛrw telefoniw sow armoire walima liw ali concert ticket ani restaurant commande o bɛɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu monplombe.net aw y'a cliquer monplombe.net kan walasa k'aw ka feerefɛnw lakodɔn k'aw ka sanni feere nɔgɔya ni k'u matarafa walasa k'aw ka jago lajidi i n'a fɔ aw b'aw ka application tɔw installer aw ka telefɔni kan cogo min Monplombe y'a ka application kura lasago k'a bila aw ɲɛ Google Play Store kan walasa aw bɛ se k'aw ka sanni feere ani aw ka dɔgɔkun tɔnɔ kɔlɔsi lakana ani hakilisigi kɔnɔ. Bi janvier kalo tile 22 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la ni aw ka kunnafoni ale waati seli Malikunafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min sa korokaw fɛ yen nɔ kunu janvier kalo tile 21 san 2021 an ka wolomasiri tabaw ka bolimafɛn o de na mugujugu kan ni ka a pɛrɛni u ye a kɛra tilefanatɔw dunnen wagati min na sa nin kɛra sababu ye sa ni ka maa 5 bɔɲɔgɔn ka olu kɔni sɛbɛkɔrɔ joge. CDR maw fo ka taa se M5 RFP cɛdenw ma sa kunu alamusa donya in na u kɔni caman bɔra ni ka siraba kana ni ka o minɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ Mohamed Yusuf Bashiri ni b'ale wele ko Arachibas ko k'a bila Arachibas min yɛrɛ n'a ni maa caman minɛna ɲɔgɔn fɛ ni ka u bila kasubonba o kɔnɔna la a ka maaw bɔra k'u ka nisɔngoya ka o yira u bɔlen wagati min na sa u bɔlen QG la ni o ye CDR dagayɔrɔ ye u y'u kunda an ka lapitanisoba min bɛ yen nɔ ni o ye Gabriel Touré u y'u kunda o sira kan u tagatɔ yen nɔ sa an ka finitigilakaw n'o ye an ka ba polisilakaw ye sa olu kɔni ye nin maa ninnu ni ka u cari. Segukaw fɛ yen nɔ ka lapitaniso min bɛ yen nɔ ni o wele ko Ɲamakɔrɔ Fɔnba san 2021 na sa olu kan ka sefa wari miliyari 3 ni ka o de ladon u ka lapitaniso o kɔnɔna la u ye nin kuma in fɔ ka sigi 20 o kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko san 2020 o kɔnɔna la sa k'olu kɔni ye maa minnu lajɛ sa a maa bɛ t'i jɔ maa 5,869 o de la u tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa coronavirus ale bana kana cari u ka dugu o kɔnɔna la. Katikaw fɛ yen nɔ muso 200 u bɛ ka olu de dege an ka kan na ni o ye Bamanakan ye a sɛbɛnni ani a kalanni na ni laɲini ye fɛn min sa o de ye k'a fɔ an ka kan an k'ale don ba la ni baara in yɛrɛ bɛɛ bɛ to sen na kalo 1 o kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Portugal ka jamana marabagaw olu kɔni ye u ka lakɔliso ni ka olu datugu bi jumadɔ in na k'a sababuya kɛ coronavirus bana carinin ye u ka jamana o kɔnɔna la u yɛrɛ bɛ sokɔnɔ datuguli la dɔgɔkun 1 o kɔnɔna la. Faransikaw fana fɛ yen nɔ olu bɛna taa u ka sokɔnɔ datuguli tako sabanan o la ka kɛ ni boloci baaraw ye u ka jamana o kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko boloci baaraw bɛ to sen na ko maa minnu bɛ yen nɔ sa ni u bɛ fɛ u bolo ka ci k'olu kɔni bɛna walasa olu bolo bɛ se ka ci cogo min na ka kɛ ni coronavirus ka kisi o bana ma yanni san laban in olu cɛ nin kuma in fɔra u ka minisiri ɲɛma fɛ sa n'o ye kɛnɛya minisiri ye n'o ye Olivier Véran o ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di an bɛɛ ma.